Tene selba kalo kile 10 ijira bakele kemenani ani bina nani tele ta ma flebo maliko no maliko kan assalamu alaikum ya kwa kuna funu wakati tele munu bakuru wa fle Santa temenen ko fe anga jamana kono kasoro bara munu kalfala ula o masega ulubo asira fe adila ka fo femi minusuma jekulu ukanga bo anga jamana kono kalo woro boyonko o konnana mimba ta ni juillet kalo kile folo na kata se décembre kalo nata numa munu kera anga jamana nyama uka lanyini konnala. Parti demain c'est aujourd'hui au lieu point de presse donc yasa ka uka demeta ko nyishi chama che fanga mauma ale ni minusma ka tagali o kunga Côte d'Ivoire jamana kuna fununa irala ka fo uka jamana nyama koro Laurent Gbagbo ale ni afurumso Simon ko uluka furusa ukera Bismillah kukura oga kuna funu keneka jien selegenani tomba oni uluka conseil de sécurité o laje keneka ukoni lainike mimbura anga jamana gouvernement maw yorola ka lainike minusma je kuluka tarabo anga jamana konna la 100 ans ko fe ubla la baramununa ni umasega o baranunu yere koni kekanya adala ka fo ka tali olu baraw be damne nani juillet kalo kile folo abna nata se fo décembre kalo o nata nunuma Minisma ye onu ka jekuluba sigle munu ka bara be nyeshi ben sabatilima jien yere belajilen konnala ni chedon bolu ko chari ni o jatemino ke ibaye ka fo soda ba tan saba ani keme saba boyongo olu chela ale ni pulsila ka ba fla boyongo olu yere kon tarako uklakla jamana bidru ani duru boyongo olu ni nyonche o ka klara keleke minon fene duma ni o dobe talike avion hélico engin blindé o ale ni dronuna wa jekulu fene do minu ni o koni kumbe kasabi chamabo oni jekulu yere kun ni o kumbe talike dollar wari milliard kele ani akunga fena sankono olu ka bara kumbe nyeshi beni kele yan o yere koni sabatili mabamachi wale keba ma o kelelila wa o kera sababu ye o chede nununa ka ma keme fla boyongo ka olle bone onina uga bara senfe nunu kera kuma ye mi kera minisma alere nyemogo fe nga iba e ka fo ubla la bara mununa o bara nunu ayre kon masega nya ubulu ka sabuke una kun kera fe munye olu yere kon masega nya una kun kunye ka sega Aramadu anu ubolo feon ka olu bela jenen la kana dugu konnaw la nga iba e ka fo u yere nani sisan che bamachi wole keba ma olu yere koni to jamana sangani wati bela jelena ka tafe alla sorola keleke minon ale ni condition sugu bela jelen bu bulu nga o benata u masega u ka bara u yere koni ke kanya o konna la ni jate mineke on yere ka jamana konna la dugu munu be na be fuma ogo sagu sobane da gagan fani olu bela jelen chira bamachi wole keba jokuluma u bulu ka klaka dugumanu ko faga o belajelen kera onu ka kelekedon senkan o maseka foi boala ka fara o kan tuguni ayirala ka fo bamachi wale akewale o boyana kosebe anga jamana kono fo ka tasi Burkina Faso ani Niger jamana yerema ka sabuke mawbe faga sangani wati belajelena mawbe bana refugio alini déplacer olube bo sangani wati belajelena bamachi wale keba maw sababula o belajeleme ke ka minusma jekulu yere konto anga jamana kono alna sorla una kunkunye lakana oni ben sabati nga olu yere kan nali o ya to yere ataku olu be chaya sangani wati belajelen yere konna bamachi wole keba jekuluma ofe ka nyeshi mogo unu ubolo feuma wa uka bingani famba o metake ka nyeshi anga jamana finitigila kawma fu daga yoro yere la o koni jatemine ke iba ka fo minusma ale yere koni mission konto nai min ka bara yere koni no ka civil ka ulakana o kama fere belajelen be daga uye o ka sega aramadun kon lakana kabo bamachi wole keba jekuluma ale ni anyogona wero oluma ka keni ni waliya nunu belajelen keli ka minusma jekulu konto anga jamana konnala
la o de kama jamana kɔnɔdenw ka taa Bamako ale ni a dafɛ dugu tɔw bɛɛ lajɛlen na maaw ka wulikajɔw barika bonyana ni wagati laban ninnu kɔnɔna la ka yira k'a fɔ MINUSMA jɛkulu kɔni ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔ ka sabu kɛ a nakun kun ye min ye ni o de ye ka se ka bɛn sabati ka adamadenw n'u bolofɛnw lakana ka fara an ka fintigilakaw kan ko o baara ninnu ma se ka bɔ a sira fɛ MINUSMA jɛkulu fɛ ko fɛn min lakanabaliya ye o yɛrɛ de tɔw bonyana kosɛbɛ MINUSMA ka yeli la an ka jamana kɔnɔ wa dɔw yɛrɛ ye a yira hali k'a fɔ ko olu yɛrɛ ni bamaciwale kɛbaa jɛkulumaw ko u bɛ tigɛ di ɲɔgɔnma yɛrɛ kɔnɔna ko de y'a to wulikajɔw barika bɛ ka bonya ka ɲɛsin dugudenw ma ka kɛɲɛ ni o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ye Conseil de sécurité lajɛ o yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan an ka ministre Abdoulaye Diop ale n'ale ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ olu koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ ko MINUSMA olu ka baara an ka jamana kɔnɔna la ko a kan ka ɲɔngiri ka kɛɲɛ ni o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ye o ni jɛkulu yɛrɛ ye olu yɛrɛ kun y'a yira k'a fɔ an ka jamana olu kɔni tun tɛ adamadenya hakɛw yɛrɛ kɔni latanga ka sabu kɛ wulikajɔ dɔw ye minnu ni olu yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla la nka fɛn min ye jamana gouvernement ye olu kɔni ko ɲininiw olu ka to senna hali sisan nɔ o kumakan kelen ninnu yɛrɛ kɔni kan minnu taara k'o ɲɛsin an ka jamana ma u y'a yira tuguni k'a fɔ ko MINUSMA ka baara de kun ye yaasa ka se ka lakana k'o la sabati jamana kɔnɔdenw olu kan nka ko u dɛsɛra u ka baara olu bɛɛ lajɛlen na wa k'a ka baara tɛ k'a kɔkɔ da jamana ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni kɔkɔ la MINUSMA ka nin tagali a bɛna kɛ sababuya kɔni ye ka se ka lafiyada don jamana kɔnɔdenw ye ka sabu kɛ u yɛrɛ kɔni dɛsɛla u ka baaraw la wa i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye an ka jamana finitigilakaw ye olu ka wulikajɔw kɔni barika bɛ ka bonya kosɛbɛ sanga ni waati bamaciwale kɛbaa jɛkulumaw olu kɛlɛli la Ministre min ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale ye interview dɔ kɔni di an ka jamana ale télévision soba yɛrɛ kɔnɔna min b'a to a bɛ ɲɛfɔli caman kɛ MINUSMA olu ka tagali la ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la an ka jɛ ka o kumakan dɔw lamɛn. Décision min taara New York k'a fɔ ko MINUSMA n'o ye diɲɛ seleke naani jamana ka jɛkulu ye n'o kun nana kabini san 10 pour que ka Maliens dɛmɛ ka lakana ni sabati k'an ka jamana basigi san 10 ni kɔfɛ an y'a ye nɔ ma bɔ donc jamanadenw ani jamana ɲɛmaw u ye laɲini kɛ juin kalo tile 16 New York k'a fɔ ko anw ka laɲini ye sisan MINUSMA ka baara nin bila pour que malidenw olu yɛrɛ k'u ka lakanani u ko responsabilité ta ko bɔ sira fɛ an y'a ɲininkali fana kɛ ni tagali bɛ ka tagali kan ka se ka kɛ teliya la pour que an ka se ka an yɛlɛma an kan ka ko minnu boloda an ka se k'olu ta donc bi an sera yɔrɔ min k'a fɔ ko conseil de sécurité yɛrɛ sigira jamana 15 minnu bɛ conseil de sécurité la olu bɛɛ y'u bolo wuli k'a fɔ k'u sɔnna Mali ka laɲini ma o ye koba ye k'a fɔ k'an sera mais baaraba de kɛra pour que k'an se o yɔrɔ ma donc an b'a ɲini sisan nɔ an ni Nations Unies o kɔrɔ tɛ fana ko an ni Nations Unies tɛ baara kɛ MINUSMA ye Nations Unies jɛkulu dɔ de ye mais an n'u bɛ continuer ka baara kɛ an y'a yira k'a fɔ fana anw ka gouvernement parce que ni nin jɛkulu sugu b'a u fɛ yen hali u ka lakanani o bɛ dépend gouvernement la u sigilen bɛ yɔrɔ min na donc anw bɛ continuer an n'u bɛ baara kɛ pour que bɔli nin ka se ka kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye gɛlɛya wɛrɛ ma don a la donc résolution ni y'a yira k'a fɔ ni mandat min bɛ o banna bi k'a ta juillet kalo tile fɔlɔ ye fo ka se décembre kalo tile 31 mission mɔgɔ minnu bɛ yan olu kan ka se ka sɔrɔdasiw ani civiliw an'u ka minɛnw o bɛɛ kan ka se ka bɔ o wagati kɔnɔ donc an bolo nin ye koba ye parce que an ma wuli fana tilegan fɛ dɔrɔn k'a fɔ ko an bɛ fɛ MINUSMA ka taa u nana an dɛmɛ min na nɔ ma b'o la an kun bɛ se ka sɔn o bɛɛ lajɛlen ma mais i nana ka an dɛmɛ nɔ ma bɔ mais sisan aw yɛrɛ bɛ ka fɔlɔ ka kɛ problème ye aw bɛ kojugu galon da jamana ɲɛmaw la jamanadenw na aw bɛ jamanadenw kɔdon ɲɔgɔn na olu yɛrɛ fana jamana wɛrɛw minnu ye Mali jugu ye olu fana caman de dogolen bɛ kɔfɛ olu bɛ MINUSMA instrumentaliser pour que k'u ka objectif dɔ sɔrɔ donc an ko n'i tɛ se k'an dɛmɛ o bɛɛ bɛ tɛmɛ mais n'i sigira jamana tiɲɛni fana kan an tɛ se k'an sigi k'i lajɛ donc sisan an y'a yira k'a fɔ Mali ka lakanani a n'a ka ɲɛta o kan ka kɛ malidenw yɛrɛ de ka responsabilité
an ye fɛɛrɛ caman tigɛ k'a fɔ ni nin tagali hali n'a kɛra sini ye a bɛ kɛ cogo di donc fɛɛrɛw tigɛ n'o an labɛnnen bɛ pour que n'olu bɔra yɔrɔ minnu na an bɛ na ye cogo min donc an bɛ na jɛkulu de sigi sisan nɔ MINUSMA ani gouvernement cɛ donc gouvernement jɛkulu caman bɛ don la donc an bɛ fɛn dilan n'a bɛ fɔ o ma ko plan de retrait an bɛ sigi ka bɛn a la k'a fɔ sɔrɔdasi kunda a ko bɛ kɛ cogo di ni aw bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn anw bɛ na cogo di o ko bɛɛ bɛ kɛ cogo di sɔrɔdasi minnu kan ka bɔ jamana kɔnɔ dɛmɛ jumɛn ka kan olu b'o baara kɛ civil kunda fana an bɛ sigi ka baara lajɛ a planw bɛ kɛ cogo min donc an b'o exécution de daminɛ dɔɔni dɔɔni sisan nɔ donc an bɛ se 31 décembre la wagati min o kan ka sɔrɔ a baara nɔ caman bɔra a la quoi. Parti politique tɔn bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma demain c'est aujourd'hui a bakuruba fɔ la DCA olu ye point de presse dɔ sigi sen kan kununko kari juillet kalo tile 2 san 2023 u ka siège la Banangabugu la ni point de presse in kun ye min ye o de ye ka se ka u ka miirinaw di MINUSMA ale ka tagali kan ale ni fɛnɛ ka yira k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin camancɛ fanga a maaw yɛrɛ kɔni ma Darodugu ni Musa Jalo kun bɛ teliya ta tɔgɔ la. Parti DCA ka nin kɛnɛ in kun bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka wale caman sankɔrɔtali kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la MINUSMA ka tagali n'o sinsira diɲɛ tɔnba yɛrɛ Conseil de sécurité fɛ. An ka ministre min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲɛw bɔlen la n'o ye Abdoulaye Diop ye a ka baara ɲuman na a ye min kɛ assemblée ba 90 ni 350 la n'o kɛra New York Mali kibaruyaw kan ko MINUSMA ka walan sɛmɛ a ka kusow n'a ka kasaw cɛ ka jamana in to an ye MINUSMA fana ka hakɛ to parce que a n'an ka tabiyaw tɛ taalen a n'an hakilinaw tɛ taalen an bɛ fɛ ka min waleya an ka jamana kɔnɔ n'o ye jamana in sinsinlen ka baara k'a bila sini an denw n'a mɔdenw ye a tun tɛ kan ka taa o sira fɛ. Parti DCA bɛ jamana ɲɛmaaw fo u ka wale ɲumanw la u b'u kɔkɔrɔma dondo ani ka wele lase jamanadenw ma o sira in kan. Parti demain c'est aujourd'hui n'a ye fɔ o ma ko sini ɲɛsigi ou n'a ye fɔ o ma ko sini bɛ labɛn bi o de ye parti in tɔgɔ ye a ko ko an b'an ka dɛmɛ ani dɛmɛ k'a lase jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ani jamana kɔnɔna na parce que n'i y'a mɛn i ɲɔ tora kelen sinsanfa tɛ i bɛ fɔgɔ dɔ de kɔnɔ o fɔgɔ in o y'anw de anw bɛɛ de ka se k'an jɔ an jɔyɔrɔ la o la o y'anw jɔyɔrɔ ye k'a f'u ɲɛna anw b'u kɔ k'u ja min hali bi an bɛ fɛ ka min kɛ bi Mali ani sini min bɛna to an denw ye sinikɛnɛ min bɛna to an mɔdenw an ko an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'u fo u ka baara ɲuman na an'u ka ja gɛlɛya la an'u ka fasoden ɲuman na pour que jamana in yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka segin an ma cogo min na a n'a danbe bɛ se ka segin an ma cogo min na ka a fɔ tuguni maliden bɛɛ ye ani ɲɛmɔgɔw ye ninnu fɛn bɛ kan ka taalen an ye faransi gɛn an ye MINUSMA gɛn an ye voilà tɔw bɛɛ gɛn a kɔlɔlɔ tan tɛ nkalon don k'a fɔ kɔlɔlɔ t'a la a tiɲɛ ye min ye a fɔlɔfɔlɔ an ka sɔn baara de ma an maliyɛnw an ka sɔn baara ma depuis colonel Assimi Goïta n'a ka cɛdenw nana an y'a ye k'a fɔ falenw dɔw bɛ kan ka kɛ yɛlɛma dɔw bɛ kan ka kɛ Mali kow la a fɔlɔ ye min ye an bonyalen do bi diɲɛ bunnaku kan an bonyalen do bi farafinna bunnaku kan an bonyalen do an yɛrɛ bolo bi ka da waleya caman kan parce que a nana a n'a ka jamaw u ye an danbe segin an ma ka an ka hɔrɔnya segin an ma k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya fana segin an ma. An bɛ wele di Mali den bɛɛ lajɛlen ma muso ani cɛ denmisɛn ani maakɔrɔ an ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri n'an cɛsirilen don an ka cɛsirijara caya
walasa an ye yɛrɛmahɔrɔnya ani danbe ani siniɲɛsigi baara min daminɛ an ka se k'a jidi k'an banba kan. Parti DCA n'a bɛ fɔ o ma ko sini bɛ labɛn bi o ye kɔnɔkulu jɛlen ye ka ɲɛsin Mali basigilen ma. Farikolo ɲɛnajɛ nasiraw la seli dugusɛjɛ Sabalibugukaw fɛ yen nɔ fɛn min ye cérémonie de démonstration ni o ye karatekɛla dɔw ka lajɛ yɛrɛ kɔni n'a bɛ fɔ o ma ko Club Ipmen 2 ni o yɛrɛ kɔni maître ye Musa Jabate ye olu ye u ka lajɛ atako sabanan ni o ye a 3e édition ye ko baaraw sigi sen kan nin kɛnɛ a denbaya kun bɛ maa min bolo o de ye lieutenant colonel Madame Dambele Kumba Jara ye nin kɛnɛ in kan Yakuba Kamara ni Musa Jalo olu seginna ni min ye an k'o lajɛ. Laadalako la Sabalibugukaw fɛ yen nɔ seliba dugujɛ ale kɔni ye ɲɛnajɛba ye olu fɛ yen ko sabu kɛ Club Ipman 2 ale kɔni ka laadala ɲɛnajɛ ɲinanta sago sabanan o baaraw kɛra Sabalibugu ale kɔnɔna na alimaminakaw olu kɔni cayara a kɛnɛ kɔnɔ kosɛbɛ wa dugutigilankaw olu ma to kɔ fo ka taa se Sabalibugu sigida denmisɛnninw ma olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun nisɔndiyalen don a ko o kɛnɛ kan fɛn min ye salle caman ye olu kun bɛ a kɛnɛ kan hali n'a sɔrɔ taekwondo-kɛlaw ka fara kinfu-kɛlaw kan judokaw ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ kɛnɛ ale kɔnɔna na wa kɛnɛ denbaya yɛrɛ o kun bɛ maa min bolo ɲina o kun ye lieutenant colonel Madame Dambele Kumba Jara ye ale yɛrɛ nisɔndiyalen kun don ko sabu kɛ ale ni a nɔfɛmɔgɔw ni jamaba yɛrɛ kun bɛ ale nɔfɛ olu kɔni y'u sigi ka ɲɛnajɛ kɔni ka a lajɛ ni nisɔndiya o ye a ko kɛnɛ kan n y'a fɔ imam caman olu kun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ imam Seku Sidibe ni ale yɛrɛ ye ka wulikajɔ bonyana fɛn min ye Club Ipman olu création o la wa o tɛmɛnen fɛ ka bɔ yen fɛn min ye maître Musa Jabate yɛrɛ ale jɛɲɔgɔnba kun don min bɛ a ko kɛnɛ kan hali sisan an filɛ wagati min na i ko sisan denmisɛnninw kɔni ye démonstration duman kɛ ko sabu kɛ salle caman olu y'u bila u filaniw dɛbɛ la baaraw kun cɛlen kɔnɔna na fɛn min ye marraine ye ni o ye lieutenant colonel ye ale kɔni nisɔndiyalen kun don kɛnɛ kan wa u ka laɲini ye min ye san nataw la ale bɛ wulikajɔ kɛ walasa halisa yanga o bɛ bonya ka tɛmɛ ɲinanta ale kan. Nisɔndiya bɛ n na kojugu denmisɛnninw sera an ma k'u ka marraine diyan vraiment a diyara n ye kojugu a diyara n ye n bɛ dugawu de k'u ye halisa ala k'u to kulu la ala k'a k'u ɲɛ ka d'an ma sɔn'o cɛ fɔlɔ n bɛ san bɛ kɛ komi an bɛ seliba hukumu kɔnɔna la ala ka seliw caya ala k'an mina kow nɔgɔya ka ɲinifɛnw sabati k'an kisi gɛrɛgɛrɛw ma ka denmisɛnninw balo k'u lamɔsidi ka hinɛ kɛ tabaw la ka yafa k'u ma ka taa ko ɲuman d'an yɛrɛw ma hali bi ala ka ɲɛw mɛn ɲɔgɔn na ala k'u ka jɛ banba bon a bɛ bɛn yira ne na a bɛ keleya yira ne na a bɛ sport yɛrɛ kun ye kɛnɛya ye donc a bɛ kɛnɛya yira ne na a bɛ denmisɛnninw ka fara ɲɔgɔn kan yira ne na a bɛ ne ninnu sera ka fɛn caman kɛ k'an bolo komi kɛlɛkɛcɛw donc a bɛ jamana sécurité assurée a bɛ jamana sécurité assurée o tuma an ka dugawu bɛ denmisɛnninw ye an ka foli b'u ye jigiya minnu y'a diya n y'a minɛ ni n bolo fila ye an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye n ye kalifa ye n y'a minɛ n bolo fila la ala kana jigiya in tiɲɛ ala kana tiɲɛ n b'a minɛ n'u sera ma waati o waati n bɛ jigiya in minɛ ni n bolo fila ye ni ala sɔnna n b'a fɔ denmansaw ye ko ɲumanba don an bɛ tile min na bi kuma bɛɛ an b'a ye télé la denmisɛnninw tununna denmisɛnninw kɛra tan o kɛra tan n'u donna nin na u ta yɔrɔ bɛ dɔn a b'a to u bɛ to kulu la u tɛ cari ka taa yɔrɔ la denmansaw b'u ta yɔrɔ dɔn a bɛ caman bɔ den tunun na n ye sécurité ko min fɔ halisa a bɛ sécurité assurée vraiment nin ye ne ka nisɔndiya ko de ye a diyara n ye kojugu vraiment a diyara n ye an bɛ dugawu kɛ san o san an ka sigi nin kɛnɛ kelen in kan an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye denmisɛnninw ka fara ɲɔgɔn kan k'u to kulu la. kuranɛkalanw olu bannen kɔfɛ ka se ka baaraw kɔni ka olu kuncɛ fɛn min imam Seku Sidibe ye ale kɔni ye kira ka sunna k'o lawaleyali min kɛra nin ko kɛnɛ kan ale nisɔndiyalen kun don o ko la kosɛbɛ wa halisa u n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ san natɔ olu baara olu kɔnɔna o la. Nisɔndiyaba min bɛ ne la o de ye denmisɛn minnu ye nin hakilina sɔrɔ k'a labɛn n'i ko mɔgɔ kana ko dɔ kɛ f'i ka fɛn wɛrɛ de d'a ma a bɛ se ka min bila a nɔ na adamaden bolokolon tɛ se ka to quoi. ɲɛnajɛ camanba de bɛ silamɛya kɔnɔ i bɛ nisɔndiya ka sewa ka sɔrɔ i ni ala ma se ɲɔgɔn ma o belebele dɔ filɛ nin aw yɛrɛ ɲɛ b'a la bɛɛ bɛ yɛlɛ la bɛɛ bɛ sewalen don an tɛ ka foyi kɛ min bɛ don ala gasi la wa an bɛ fɛ de yɔrɔ caman fana ka don na boliw kurusiw karatew kurusiw kɛlɛ kurusiw kira sɔlɔlɔ salama a fɔra ko ɲɛnajɛ min kɛra ɲɛna ala ka misiri kɔnɔ o ye nin de ye ɲɛnajɛ mun kɛra a ɲɛnɛ a sigilen ɲɛnɛ n'a ma fɛn fɔ a la o de ye nin ye
wa ne niso jalen ba de donna o ye ala kira ka suna ɲɛnɛmayali min kɛ nin ye sigida la denmisɛnw tun kan ka taa yala min na wala dan na u minɛlen bɛɛ jɔlen filɛ sisan alhamdulillah o de ye ne nisɔndiya kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ ja silamɛ bɛ se ka nisɔndiya ka sewa k'a sɔrɔ i ma don ala gasi la k'a ye fana y'anw ka silamɛya fana tɛ bɛɛ tɛ ɲɛkumu ye a bɛɛ lajɛlen tɛ k'a fɔ e girilen sigilen ka kɛ k'a sɔrɔ i bɛ fɛn kɛ i ma se ala ma wa i yɛrɛ fana fari fonina o nisɔndiyaba de bɛ n na kosɛbɛ kosɛbɛ o la an b'a ɲini ala fɛ maa mun y'a kɛnɛ sigi sen kan an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen na k'a yira silamɛ la n'i kɛra silamɛ a kɔrɔ tɛ k'i tɛ foyi kɛ alhamdulillah i ye alimami ye i ye armatiɔnkɛla ye i ye alimami ye i b'i ka lamaga bɛɛ lajɛlen kɛ ala ka sariya kɔnɔna na k'a sɔrɔ i ma don mɔgɔ si gasi la wele kanaba bɛ ne bolo ka ɲɛsin denmisɛnw ma an ka ɲɛsin fɛn ma min b'an lafa diɲɛ kɔnɔ a b'an nafa lahara denmisɛnniya kɔrɔ tɛ maalangolonya ye aw yɛrɛ ɲɛ bala denmisɛn min filɛ fɛn na mɔgɔ mun den don bɛɛ ɲɛbɔlen do fɛ i m'a ye wa bɛɛ ɲɛbɔlen do fɛ n'i ye armation filɛ n'i ka denmisɛn y'a faamuya ɲɛma n'a bɛ bandiya la e ka taa don a la bani a bɛ bandiya dabila i m'a ye wa a bɛ kɛ maa kolonnen kɛlɛ dɔnbali de bɛ kɛlɛ kɛ kuma bɛɛ n'i ye kɛlɛ dɔn i tɛ sɔn kɛlɛ ma o de la ne b'a fɔ denmisɛnw ye bɛɛ lajɛlen ka to ka farifoni kɛ hali n'a kɛra i bɛ boli a ka fisa denmisɛn man ka sigi ten k'a fɔ e tɛ foyi foyi kɛ quoi. O b'an se farafinna ni diɲɛ fan tɔw kibaruyaw ma. Kurubali jamana kibaruyaw la u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo ale tun ye furusa ɲini a furumuso fɛ n'o ye Simone Gbagbo ye u sigilen kɔ ka na Kurubali jamana kɔnɔ san 2021 tuma min na diɲɛ seginna ni kiribulonba ni o tun ye Laurent Gbagbo yɛrɛ labila k'a yira k'a fɔ kiri minnu tun bɛ a nɔ ka ko a nɔ tɛ o baaraw la alamisa tɛmɛlen da kɔni dora kiri koɲa ninnu na tuguni furusa koɲaw la ɲɛfɔli kɛra k'a fɔ jalaki yɛrɛ binna Laurent Gbagbo de kan ka sabu kɛ jɛnɛya ani waleya jugu caman bɛ yen ko a minɛna o la min bɛ da o fana kan a furumuso Simone Gbagbo a kɔni tun ye i kɔ don o ma k'o fili k'o kɛ bolokɔfɛfɛn ye Simone Gbagbo ka kiri lafasalikɛlaw olu de ye dantigɛli kɛ jumadon ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ kiri kɔni tɛmɛna nin tɛmɛcogoya la min bɛ da o fana kan u ko an bɛ waati min na bi Laurent Gbagbo ale de kan ka yafa ɲini walasa furusa in ka bɔ a ma ka sabu kɛ ni furusa in kɛra nin cogoya in na a kɔlɔlɔ n'a kasara bɛɛ lajɛlen bɛna bin Laurent Gbagbo de kan Laurent Gbagbo ani Simone Gbagbo den fila de bɛ u bolo Simone Gbagbo yɛrɛ si bɛ san 74 an bɛ waati min na bi tuma min na fanga bɛ Laurent Gbagbo bolo san 2000 ka se san 2011 ma a dɛmɛna Simone Gbagbo fɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na walasa a ka se ka jamana in mara a mara cogoya ɲuman na. Kenya jamana kibaruyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ka jamana ɲɛma ani jamana ɲɛma dankan a yirala k'a fɔ olu ka sara yɛrɛ dɔ bɛna fara o kan a kibaruyaw kɔni dira kabini juillet kalo tile fɔlɔ wa min ye a ko ka se ka don ba la olu bɛna lasabati nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaw ye dantigɛli kɛ ka sanga ni a ko ye min dara u fana kan u ko taji yɛrɛ wari fana dɔ bɛna fara o kan fo ka se taxi caman ma jɛkulu min bɛ n'olu sigilen don nin koɲɛ in ma sarako sabatili ma Kenya jamana kɔnɔna la olu ye dantigɛli kɛ k'a fɔ u ka jamana ɲɛma ka nafolo olu yɛrɛ ka wari n'a bɛ wele ko ceiling o $1,000,000 ni murumuru 443 a bɛna bɔ o la ka se $1,000,000 ni murumuru 546 la o bɛna kɛ jamana ɲɛma ta ye jamana ɲɛma dankan ale ta tun ye u ka wari ceiling 100,000 kɔ o bɛna bɔ o la ka se $1,000,000 murumuru 767. Kenya yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ u ka sara dɔgɔyalen ko a bɛ bɛn u ka wari n'o ye ceiling ye o 15,000 n'i y'o jate euro wari la o bɛ taa bɛn euro wari 100 ma jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na bi dɔ ka fara saraw kan wa danfaraba kana kɛ saraw ni ɲɔgɔn cɛ a laɲini ye min ye jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen olu ka se ka caman kɛ n'u ka musakaw ye wa gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ k'u na fɛɛrɛ caman ta ka se ka dɔ bɔ o la a yirala fana k'a fɔ min ye hali taji yɛrɛ sɔngɔ ye dɔ fana bɛna fara o kan nin dɔgɔkun in na Kenya jamana yɛrɛ kɔnɔna la. RDC jamana kibaruyaw la a yirala k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaw ye cɛsiri kɛ u bɛna cakɛbɔda dɔ bila sen kan u ka maraboloba la marabolo min yɛrɛ bɛ yen n'a bɛ wele ko Kolwezi n'i ye marabolo in ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ dugu jukɔrɔfɛnw a ka ca ka bɔ nin yɔrɔ kofɔli de la RDC jamana kɔnɔna la wa maa minnu fana bɛ yen n'olu b'a bɔ yuruguyurugu sira fɛ dogodogonin dogo la olu y'a yira k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ ka ɲɛsin olu ma ka saga ni nin ko in ye ka sabu kɛ n'olu ye dugu jukɔrɔfɛn ninnu bɔ olu ni sɔngɔ min ka kan o tɛ di olu ma walima n'u y'a di maaw ma u ka se ka taa a sɛgɛsɛgɛ olu yɛrɛ bɛ dɔ bɔ a la a bɛ kɛ binni ye ka ɲɛsin olu ma kosɛbɛ jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ RDC k'a fɔ an bɛ waati min na bi olu kɔni bɛna jɛkulu in bila sen kan jɛkulu
jɛkulu in ka baara bɛna kɛ min ye. Maa minnu bɛ ni olu bɛ démerdement kɛ ka se ka dugujukɔrɔfɛn ninnu bɔ, a kɛra sanu ye, a kɛra uranium walima jama o n'a ɲɔgɔnna caman, n'u y'a bɔ u ka se n'a ye jɛkulu in ma, jɛkulu in ka se k'a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ, wa a nafolo kasabi a bɛ bɛn min ma, minnu y'a bɔ olu ni min ka kan o fana ka se ka di olu ma. Sierra Leone jamana kibaraw la, u ka fanga sinamatɔn olu kɔni bɔra ka muruti farida wa u ye dantigɛli caman kɛ k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa choisikɛla fili min kɛra u ka jamana kɔnɔ ni a jaabi laban bɔra alamisa ka dugu kɛ juma, olu kɔni ma sɔn jaabiw ma cogoya si la. Maa min bɛ ni jamana ɲɛmaaya bɛ ale bolo n'o ye Julius Maada Bio ye, n'ale sigira a nɔ la tuguni deuxième mandat la, kɛmɛ sara la yirala k'a fɔ maa 56 muru 17 olu de ye kala ta ale ye. U kɔni y'a kɛ jamana ɲɛmaa ye, nka fanga sinamatɔn maaw ale ni faraɲɔgɔnka kulu minnu bɛ jamana kɔnɔ olu caman bɔra ka yira k'a fɔ olu ma jɛn ni a ye. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaba minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ kalafili koɲɔgɔn na olu ka jateminɛ sɛgɛsɛgɛli senfɛ u ko jaabi minnu bɔra olu y'a ye k'a fɔ jaabi ninnu ani kala yɛrɛ tara cogoya min na ko a ko ma kɛ ɲɔgɔn ma. Ka sabu kɛ kalafili jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra ani jaabi laban minnu bɔra ko danfaraba bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ. O b'a yira k'a fɔ hali maa minnu kɔni tun bɛ kalafili bon kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛli bolo ma, olu ka baaraw n'i y'u ta k'o lajɛ o bɛɛ y'a yira k'a fɔ kalafili baara ma kɛ ka ɲɛ. Maa min kɛra maa filanan ye n'a bɛ wele ko Samura Kamara, kɛmɛ sara la maa 41 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ko o ye kala ta ale ye. Ale fana n'a ka jɛkulu ma o bɛɛ y'a yira k'a fɔ kalafili jaabiw yɛrɛ bɔra k'a sɔrɔ kalafili yɛrɛ baaraw ma ban. N'i y'o ta k'o lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko yuruguyurugu cɛra k'olu kɔni ma sɔn jaabi ma. Nin kɛra aw garizigɛ bi kunnafoniw na k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan teli ɲɛta sugantili la ka kɛ aw ka kunnafoniw tayɔrɔ ye. Aw k'an bɛn sini kunnafoniya wɛrɛw kɛnɛ kan inshallah.